premier site web qui vous fera découvrir de nouveaux clips, musique et prêches, émissions et actualités musulmanes en exclusivité. Abonnez-vous dès maintenant à nos différentes chaînes de Zigri Plus et retrouvez le meilleur de l'actualité. الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمي على تنوك على فوك على ولي مندو كايني على فعلك الشيطان ورمجا يعم بلا جلنا وكوف أمان زين على تغبر كما بدوي على ميجين نما تكي على الله رحينة تكي وكوف أمي صلي جايا على كرام محمد صلى الله عليه وسلم على كرام محمد من تلي كرا دان فم بكا هناي أما إن على فعلك نما أني كشي على كو جدي على كنا صدقني كيننا بلا جلينكا وكوف أمي أنكنباو أنا أنفلباو أني ني فيديو إن لا جبانا بارتاجيرو بلا جلين فو زكري بيتي سانفلا لا ماليكونو أني ماليكوكا أما إن على فع أنكنا هرلا لا كانشي هرلا على كان سكو على كو دي أما سميا على كونش هرلا على كا يني فهم على كو كسر فني أمبال ما مني فسو بلا كتا توما في كتا هرا يني نكنا فسو كنو أمبا يني على فع يا ربي على كهرب دي أنو ما ومسكني هرب من سرودي جرامين بأنو كقولا تورنجي ولا كجلاب با على كنينو با على كتركو بلاد لمبا وكيف الحمد لله يا رب بفسوكنا يعني واتينا أما إني الله سبحانه وتعالى فسوي على كبسكي أني كليا أني نيوان كانوا على كو سبتي أنفسو مليبكونو على كو كي على كنا صدمو كوسو بدون حرمة كوسو صلي على محمد bi alhamdulillah Zigri Plus sanfera la ani awbal makani aw denga do Sheikh Mohamed Kulubali no ba foko basiku kabo bamako bangoni flabugula amina kumani ambalma ye jume kan bi ambalma munumbe nu dalino ala nu sonen no ay ka fo kunu doni mun tumbe se ka barake wala kunu don ba munumbe nu tobi fo ka fo ku bi se ka kogla ka yira ka fo ko hali sans flani wati mina ko o doni kisekelum be o doni wilbalu be o doni lakikaw be niya barajien ko la Allah Ta'ala bi son I mogo bigla ya dabo kumin kama ala bi son ikal lainun bi sabati o kuma na mamunun dara la ka fo ko niye kodo ke kodo ye ko be jabido dima ani olu mawdo o mayra munun fene be munun madani shila munun yere madda ali ala ko yere la ani olu te baw armadi mani reke tugo ikadala ka fo yara madeni wa beti seka daila beti seka baila fene ola ambe an kanu baw fo ani an laje baw ani munun daleme donina ambu fo wali mando kayira kunu Zigri Plus min tumbe maw mago glanin kama o halibi ko o Zigri Plus ke nebe mungama arma dewu mago be glan tugudi ani ga fara actualité kibariyaw ka ola mogo u sorin to Zigri Plus la sanga ka wati ka don hami min mana ke aula kamananga min mana ke aula degu mun mana ke aula ka bara tieka ka bara atieka arma deun ku bo kwa degun kono ku bo kwa kono gona ki to iskorola ka ubara ke insha Allah Ta'ala anyi anga nyana maya min be umma an kando an kuma kando antis nogola anyana minnente amma baga ka fo anya foka anto haklika armadde hami mana kaila ni yambwa kalama nambi se ka gla ambo fiye ne anyere tise mammi be se ka ibo ka odekun kono insha Allah Ta'ala amin yada otika wala mambe sradu koro ka se otigima kadaka armadde ikodombe nga ikobe donte mai bi se kodola nga kodobe kata soro bi fendon wa be fen kalama nga alabo o ko sabudi mo warema itise ko lugla o kuma na armadi fika sore marmadi mana ga tugo ibi tamanche de la ibi sika mado mo gla nga mado be o mo ga gri ma itse ko gla fiko fene di ma warema adola bisa ke ere ka karandeni ko ma adola bisa ki ya karamoye benika mo gla ni saubi mado ribulu wala amba ina alafe anflebaw ankanumbaw malien dun jiema be mo be ni ga saubi jiema o mabulu alaka ani otigla ma dende kan se sababu tigima okara anyu okara mo were saw laini munde
Kamanagan min bɛ adamadenw na kamanagan ninnu bɛ se ka wuli cogo di ka bɔ adamaden kan degun min bɛ adamadenw kan degun bɛ se ka wuli cogo di ka bɔ adamadenw kan n balimakɛ n balimamuso kana i sigi k'i bolo da i sen kan k'a fɔ ko nin kuma ninnu ye kumaw de ye minnu bɛ fɔ ten ko tiɲɛw t'a la da la ko hali kira minnu tɛmɛna minnu cira ka adamadenw éduquer ka taa ala ka sira kan kira minnu cira ka adamadenw bila ala ka sira yɛrɛ kan o kiraw ma taa fiyewu olu yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko dekun bɛ waati dɔw la fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra gɛlɛya waatiw bɛ yen wa nɔgɔya fɛnɛ waatiw bɛ yen ni gɛlɛya nana nɔgɔya b'a kɔfɛ ni nɔgɔya nana gɛlɛya b'a kɔfɛ olu kɛw m'u kɔ don an na f'u ye ginɛw di mɔgɔw ma ka yira k'a fɔ waati dɔw bɛ yen n'olu gɛlɛyala tuma dɔw bɛ yen n'olu gɛlɛyala i ka nin kuma in fɔ i ka nin sakati in bɔ i ka nin nafila in seli ala b'i sɔn k'i bɔ a degun kɔnɔ alakira muhamadu yɛrɛ y'o misali dɔ ye alakira b'a fɔ sallallahu alaihi wasallam a ko ale balimakɛ nabilahi yunusa ka duwawu ko ale t'a dɔn fiyewu k'a fɔ ko degun dɔ bɛ se ka maa dɔ sɔrɔ k'i degun ko ka yunusa ka duwawu to yen k'i bɛ ban k'o kala ko ala b'i bɔ degun kɔnɔna na n'i y'a duwawu kala ala b'i bɔ degun kɔnɔ kɔrɔ b'a yira k'a fɔ alakira ye misali de yira an na k'a dɔn k'a fɔ adamaden ni degun y'i sɔrɔ ka n'i sigi k'i bolo da i sen kan ko ko ni degun in ye sɔrɔ k'a tɛ se ka wuli walima ni kamanagan y'i sɔrɔ ka n'i sigi ka i bolo da i sen kan ka i bolo da i kunkɔrɔ k'a fɔ n bɛ n da yirisumaw la n bɛ n da sokɔnɔna la fo ala yɛrɛ ka taa degun wuli ka bɔ ka don min na alakira ye ladili kɛ ka bɔ o la o min ye silamɛw bɛɛ lajɛlen ka idɔli ye alakira y'a fɔ an ye k'a fɔ la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ka yɛrɛ k'a fɔ ko ni degun y'i sɔrɔ n'i ye nin kumakan in tan ka sigi siɲɛ damadɔ ko ala bi i bɔ o degun kɔnɔna la o kuma na a ka ca maa dɔ bɛ yen wurudi tan bɛ ale bolo nka maa dɔ bɛ yen wurudi yɛrɛ tan tɛ kɛ ale bolo k'a sababu kɛ a ka lahalayaw ye o ye jumɛn ye kungo dɔ bɛ n'a ye maa sɔrɔ hali ka maa wɛrɛ bila ka kungo in wuli ka bɔ i kan i bɛ perese o tigi la kuma tɛ k'e yɛrɛ bɛ t'i sigi k'i bɛ wurudi kɛ i bɛna ye k'a fɔ wurudi tan tɛ k'i bolo yɛrɛ walima hali n'a tan kɛr'i bolo tisɛ degun in b'a la ka e sɔrɔ cogo min na degun in b'a la ka i degun cogo min na kamanagan in b'a la ka e yɛrɛ minɛ cogo min na e yɛrɛ hakili tɛ se k'a ye fiyewu ko wurudi bɛ se ka e bɔ o degun kɔnɔ kɛnɛrɛma k'e yɛrɛ ka wurudi bɛ se k'i bɔ o degun kɔnɔ o la f'e ka se mɔgɔ wɛrɛ de ma mɔgɔ min bɛ yen ale ko yiri ka ca ni e ta ye mɔgɔ min bɛ yen ale ka baara don ale kɛlen k'i ka baara bɛɛ a ma a y'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn f'e ka se o tigilamaa dɔ de ma min bɛ se ka don e ni ala cɛ ka don e n'i ka o degun cɛ ale bɛ saraka bɔ i tɔgɔ la a bɛ ala deliw k'i tɔgɔ la a bɛ ala welew k'i tɔgɔ la mun kosɔn e bɛ se ka bɔ o degun ni o kamanagan ni o ɲɛni ni o tɔɔrɔ kɔnɔ cogo min na o kuma na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ala kɛra ye nin kuma ninnu bila sen kan k'a dɔn k'a fɔ adamaden ka n'i sigi ni degun ye ko n'a bandon sera k'a bɛ ban ayi degun dɔw bɛ yen a b'i sɔrɔ a banni sababu bɛ e yɛrɛ ka lamaga de bolo o de la arabuw ko el haraka baraka ko lamaga ko barika bɛ o de la o la alhamdulillah minnu bɛ yen nɔ ni u y'u ka wariw di karamɔgɔw ma walima dɔnnibagaw ma walima kodɔnnaw ma k'u ka u dɛmɛ k'u bɔ u ka degun kɔnɔ ni u ma se ka u bɔ u ka degun kɔnɔ ne b'a f'u ye k'u kana décourager k'u kana saliya u kana u fari faga u kana u bolo da u sen kan k'a fɔ ko ne ye dɔ kɛ sarakati bɔ la walima ne ye dɔ kɛ ala wele la n bɛ fɛ ka mun fɔ dɔrɔn ko dɔnni dungow ye mun fɔ man jadda wa ajada wajada ni maa min y'i cɛsiri k'i jija ala bɛ nɔgɔya dayɛlɛ o tigi de ye man jadda wa ajada wajada maa min y'i cɛsiri k'i jija ka courage ta dali masa bɛ dayɛlɛli kɛ o tigilama di o la toujours k'a yira bɛɛ lajɛlen na an kana an yɛrɛ lafu an kana an yɛrɛ to kɔ an kana an yɛrɛ bila kɔ an kana an yɛrɛ kɛ kɔma ye wa an kana an yɛrɛ bonya an kana an yɛrɛ kɛ ɲɛma fana ye nka an k'a bila an kun na ko mana na nacogo la karisa dɛsɛra ka n ka nin mɔgɔ in dilan ani maa wɛrɛ tɛ se k'a dilan an kana o bila an kun na k'a fɔ n ye dɔnnibaa 100 nɔ taama n ka nin kungo in na a ma ɲɛnabɔ ko n bɛ n yɛrɛ fari faga ko n tɛna dɔnnibaga sɔrɔ bilen min bɛ se ka n bɔ nin degun kɔnɔ an kana sɔn o ma kɛla wa hasha a tɛ ten o kuma na a ye to an ka wuli an ka sababu ɲini n'a y'a sɔrɔ ko jiri kelen koli bɛ maa kɛ fɛn bɛɛ ye anw tun bɛna sɔrɔ adamaden bɛɛ mago dilanna maa si tun tɛ kɛ maa kamanaganbatɔ ye n'a y'a sɔrɔ ko kaliwa kelen pe bɛ maa ka ɲɛnamaya bɛɛ dilan k'a ban pewu
anw ti se ka maa kelen sɔrɔ kan b'o mago dilan maa kelen kun tɛna ma kan b'o mago dilan parce que jama da bi o kuma na n bɛ fɛ ka mun fɔ lamɛnbaaw ye yani an ka don an ka bi émission kɔnɔ n bɛ fɛ ka mun fɔ lamɛnbaaw ye ani video filɛbaaw ye u k'a faamu u k'a dɔn k'a fɔ ko yiri kelen koli walama karamɔgɔ tan fɛn taama ko o dɔw ti maa bɛɛ ka hami dilan i cɛsiri wuli k'i jɔ i cɛsiri jara caya wuli ka jɔ caya a dɔn k'e bɛ ka fɛn min ɲini k'i ɲɔgɔnna 100 de bɛ k'a ɲini e bɛ fɛ ka kɛ kilasi premier ye maa si tɛ kilasi kɔnɔ min fɛ ka kɛ dernier ye o kuma na cɛsiri de b'a to i bɛ kɛ premier ye a b'o cogo la e bɛ fɛ ka kɛ nafolotigi ye a ka quartier la o quartier kelen kɔnɔ maa ba joli de bɛ minnu fana bɛ fɛ ka kɛ nafolotigi ye bɛɛ bɛ ka dɔ kɛ dɔ bɛ ka ni min tɛ ka ba faga o bɛ ka sɛ fa walima o bɛ ka kami fa walima o bɛ ka misi fa walima ɲaamɛ fa mun kama ko n ka se ka hɛrɛ sɔrɔ e kana i sigi k'i bolo da i sen kan bilen wuli k'i jɔ k'i cɛsiri i ka ala welew caya i ka sarakatibɔw caya i ka nafila seliw caya i ma gɛrɛ karamɔgɔw la o k'i dɛmɛw kɔfɛ a waati kɔnɔ n'u ye tana min fɛnɛ f'i ye k'i k'o to yen i k'o to yen n'i y'o to yen ala b'i sɔn i b'i sago sɔrɔ ala b'i sɔn i bɛ ɲɛtaga ye ala b'i sɔn i bɛ wasa sɔrɔ ala b'i sɔn i bɛ jigitigiw fɛnɛ sɔrɔ o kuma na an bɛ lamɛnbaa bɛɛ fo minnu bɛ k'an lamɛn ani minnu bɛ k'an lajɛ an ka foli bɛ bɛɛ ye nin waati in ye baarakɛ waatiw ye o kuma na video bɛ like la yanni direct la ani video fɛnɛ bɛ ka enregistrer a bɛna bila waati min na a dɔ la a bɛ se ka bɛn dɔ ka lafiya waati ma n'i y'a lajɛ ka bɛn waati min ma i folen don k'a yira k'a fɔ an ka nin émission in a dabɔkun tɛ k'a fɔ ko ka maaw kungo tɔ gɛlɛya ayi nin émission in dabɔkun ye mun ye ne Baseku Kulibali fɛ walima Sheikh Mohamed Kulibali fɛ a dabɔkun belebele de ye jumɛn ye maa minnu bɛ yen n'u ka weleliw y'an lasɔrɔ k'a yira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la olu bɛ ɲini ka ban dɔnni ye olu bɛ ɲini ka tigɛ dɔnni na k'a sababu kɛ jumɛn ye u ye sira caman de bɔ u ka magoɲɛw kɔsɔn mɔgɔ kelen t'a la min sera ka dilan minnu ta ye furuko ye min ta ye denko ye min ta ye nafoloko ye min ta ye sanu ɲini ye min ta ye n bɛ tunga la papier ko ye min ta ye ne yɛrɛ de man kɛnɛ n bɛ fɛ ka kɛnɛya o min ta ye kulusijala gosi ye a ka ca min ta ye jinɛbana ye min ta ye fɛn o fɛn ye a ka ca o kuma na o kamanagan n'o degun maa de ka ca minnu bɛ k'a fɔ ko n ye nin kɛ hali bisa ma nɔ ye a la o kuma na an ka émission sigili dabɔra mun kama tisɛ togo jumɛn na olu maaw bɛ se ka bɔ o degun kɔnɔ ne m'a fɔ ko ne bɛ se ka diɲɛ bɛɛ mago dilan ne m'o fɔ ne m'a fɔ ko ne bɛ se ka ne nɔfɛtuguba bɛɛ kɛ fɛn bɛɛ ye ne m'o fɔ nka mɔgɔ tan n'o y'i wele fɛn min kama ni maa 8 maa 9 mago dilanna o ye tiɲɛ ye o kuma na an ka émission dabɔkun ye nin de ye an ka dabɔkun de ye nin ye ka se ka adamadenw minnu bɛ bamanankan mɛn minnu bɛ an ka kuma ninnu faamu a dabɔkun de ye tisɛ adamaden i bɛ degun min kɔnɔ i bɛ se ka bɔ cogo di quel que soit a kɛra bana ye walima a kɛra prison i bɛ prison kɔnɔ i bɛ fɛ ka bɔ prison na walima a kɛra degun sugu o sugu ye fantanya don nafoloko don garijɛgɛko don tunkarata don balontanko don etc a ka ca o kuma na émission in dabɔkun de ye mɔgɔ o mɔgɔ bɛ n'i mago bɛ diɲɛ fɛn o fɛn na i b'a sɛbɛn commentaire la ni ala sɔnna a ma ni mago bɛ min na n'i y'a fɔ n'i y'a sɛbɛn ni an y'a sɛbɛnniw ye o kuma na an bɛ se ka émission k'a kan cogo di ka bɔ o degun kɔnɔ walima i ka haju ye fɛn min ye an bɛ téléphone numéro bila n'i y'an wele k'a fɔ an ye karisa ni haju in de bɛ ne la i bɛ se k'a dilan cogo di i bɛ se wa i bɛ se k'an bɔ a kɔnɔ wa n'an bɛ se an y'o de fɔ depuis an sigi kan an b'o f'i ye n'an yɛrɛ tɛ se fɛnɛ an b'o fɛnɛ f'i ye o la yanni an ka don émission kɔnɔ an bɛ nɛgɛjuru sira bila mɔgɔ mɔgɔ bɛ n'i mago bɛ an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nɛgɛjuru sira ye à partir Mali indicatif kɔfɛ ne ye 00223 72 40 59 75 72 40 59 75 walama 62 87 75 63 62 87 75 63 ni y'an wele ni fɛn kumakan ninnu na a dɔ la n'a y'a sɔrɔ an tɛ kaliwa la walama an tɛ voyage la insha Allahu ta'ala an bɛna i ka nɛgɛjuru sira ta an bɛna kuma n'i ye i mago bɛ mun na i bɛ mun nɔfɛ i ka hakilina ye mun ye i ka haju ye mun ye an bɛ se ka mun dilan a la an b'o f'i ye n'an yɛrɛ tɛ se ka fɛn dilan a la an b'i bila ka taa mɔgɔ maa minnu bɛ se ka i dɛmɛ bi
anya kanu ni kuma nunu bela jelen ko fe ka armadun ka ira toujours an na décourager an ga do fara courage ka an ga dusuta an ga wuli an ga sababu nyini an ga dusuta an ga wuli toujours an ga wuli an ga do fara wuli ka joka an ga do fara chesirika an ga do fara dusuka an ga donga fo bani maye senge minke an yere kana bla o kono an den wana bla o kono mune bo o se amma chesiri juru min bi kolon kuna na be sama dungo do juru min bla don kolon kuna juru dafani kundo nga samali makoti ga juru la ba to abetike o kuma na armade iti sirashita ko do ko nobo ko Allah Ta'ala bi to o saka ite kati deme ote alay kwa imana sira mine ko ibe fe ikanya takade soro o saka wallahi tise domina Allah Ta'ala bi nobo iye o sranka o yani akase o domani ama fa ko domina le biske fembe na ke baga chara nyuman bala jugman bala nota doni mase o la kwa doni mase ka fo dondo de kana fo doni kala mo be so gla doni mase o la me fuka mun fo dore ka se ga famu kila mi mina kramo ke fi amase fo kila ka isiki ka wati kundala jare makono wala sale mo ga gla na kara tendro ba gira ka fo ko kramo ke ni kila bebe dibla tamadela na nyana odo na manya fene obe dibla tamadela me fuka mun fo mo ye ka ira ka fo ko kramo barati oye kwa ay doni ba fe barati oye don ba fe bare munde don ba fe bara e jumende e ka se ka ne famu e ka se ka akuma tableau famu don ba fe bara de ni bina don ba ka fe ko aki deme misalila sa don ba fe chama e jumaye appel ambe appel ko kedi la bi mali ko fe mi mali kono wala men jamana ina ibi don ba ka wele ki ka hajule la kalayi o don ba ka nga la je folo karisa min fle ka ne wele chedo wala ma karisa min fle ka ne wele musodo kaka ko kibaru bo folo ka laje ka dolu don folo ka burju ni ko don folo ni ale ka mantiku bedon ka burju don kaka hawari bela giri ni ko be famu o kuma na bina mun ka sisa ni karisa min na len fene ma chedo wala ma musodo annana amogo bin ko ni la ni bisika agla iba bismillah ay nera tisika ni nglan nga haju tini glan tene bolo iba to yakata o de here ye o de kakusa e ka client reçoit ka fa ko misiki mo gla basa wala ma sagasa wala ma mishisa o besani ko fe ka dati ni delaw bedi wala ma dati ni delere madi nga tati ka bo client na ni shishimi o fena be ka sa client be na dona mba dima iba dia mba keye iba kenyi iko ko nga saga fle nga do jabi fle mishi fle nga do jabi fle karamuwa ni de abana karamuwa ye ninde ba muna eti se ka foko ka saga ka ta so ma saga ya ko kono yo minye iba so ni barari garje de bloquer no o wati ni o saga yin fara ko saga ti bobba iba e garje kan ada de o jakura de na tigi bi watan so kan musoro wa kemeni million nga saga bolon ko fo bela do bi ga fara problem ka o wa ira mumbe karamuga ya janfa wala ma karamuga ta don wala ma tromper be ro dola o kuma ka o tiye de fo mo ye ka o tiye fene fo am balma karamuga la ka wiye mumbe nu u sigelo arma de mo glani kama dise o ka don ka fo tiye do e be se ka client do ka wari mine bi ki bi ba do kai amanya anyena jina adola do ba bla fanga ko ka ko me adola do ba bla ala ko feneka okmana abikuna mo benia ka miskala zaratita ki bi ba do kai nama rusi jongwala fay ngania kani galunde ni janfan yi la hara jobine kema jodombe o tiwuli o ti korobo o ti elama okmana mi faka munfo kayira mogowula mogotigi badini bi mago jiere falen no mogotigi di la kamanagantigi mo ban wele fandan do ban wele billahi ni yuka kamanagala me kuka dekuna je kuka manyo to wari
buta ko di ko u ka se ka kɛ fɛn ye u bɛ tila ka daji o minnu b'an wele kuncilita ban o la anw y'a kanu tisɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ n'i y'an wele n'an bɛ se k'i mago dilan an b'o f'i ye n'an ti se yanni an yɛrɛ kana taa fara trɔmpɛriw ni mago tiɲɛnaw kan an b'i lase mɔgɔ ma min bɛ se k'i ka mago dilan ma an y'o fɔ kuma daminɛ la i bɛ se ko dɔw la nka ko dɔw bɛ ala tɛ sɔn k'olu sɛbɛya d'i ma o de man ɲi bamananw ko ten ko don bɛ ŋana si man ca o la adamaden bɛ se ko min na i b'o de kɛ nka ko min bɛ yen n'i tɛ se o la i tɛ se o de la o tuma na an bɛ fɛ ka mun fɔ ka yira lajɛbaw la toujours u k'u sɔrɔ don zikiri pilisi la inshallah taala ni setigi ala fama ka jɛn ye ni hami minnu bɛ mɔgɔ o mɔgɔ la a tɛna kɛ mɔgɔ si negela ye ni hami ninnu tɛna kɛ mɔgɔ si negela ye diɲɛ kɔnɔ tuguni k'a yira i ka mɔgɔnya i ka kamanagan i ka haju ye fɛn min ye e mago bɛ diɲɛ fɛn min na ni haju ninnu tɛna kɛ mɔgɔ si negela ye mali kɔnɔ ani mali kɔ kan o la alihamdulilayi rabbil alamin an bɛ fɛ ka mun fɔ bi ka bi émission kɛ o kan ka adamadenw degun min bɛ du kɔnɔnaw la bi degun min bɛ an faso kɔnɔ degun min bɛ an ka duw kɔnɔ bi furu caman san bɛ degun min kɔsɔn bi kamanagan caman bɛ degun min kɔsɔn bi an bɛ fɛ ka kuma fɛn jumɛn kan bi o de ye cɛw ka faiblesse muso caman bɛ yen u bɛ kulonkɛw kɛ furu kɔfɛ walahi bilahi n'i ye se kɛ u ye u furulen kɔfɛ cɛ wɛrɛ ɲɛ ti da u sen kan u furu cɛ kɔfɛ nka mun bɛ na n'a ye cɛw ka fanga dɔgɔya cɛ dɔw bɛ yen kulusi jala gosi kelen bɛ k'u sɛgɛn kosɛbɛ cɛ dɔw bɛ yen u bɔlen don cɛya kɔnɔ pewu lamɛnbaaw ka hakɛ to nka kuma don f'a ka fɔ a fɔcogo la o kumana bi anw y'a kanu ka émission sigi mun ka cɛya ka ca dɛ n'a fɔra ko cɛya ka ban maaw k'a faamu n'a fɔra ko cɛya ka ca i k'i jɔ cɛw jɔyɔrɔ la o bɛ yen nka cɛya min n'a bɛ fɔ nin émission na sisan o ye jumɛn ye furulabato cɛya furulabato o cɛkisɛya i ka jɔ ye ka denbaya balo o cɛya bɛ yen ka jɔ du jigiya kɔrɔ o cɛya bɛ yen nka fɛn min ye furulabato cɛya ye ka jɔ ye o fanga dɔgɔya min bɛ yen walama o laafu min bɛ yen walama o lebu min bɛ yen o bɛ se ka bɔ yen cogo di o kuma na bi an bɛ fɛ ka émission sigi o kan maa minnu bɛ yen n'u yɛrɛ tɛ cɛya la pewu a ka hakɛ to anw bɛ na fura dɔw sigi sen kan mun kosɔn o maaw bɛ se ka kɛ cɛya la cogo min na n balimakɛ e min bɛ yen k'i tɛ cɛya la fiyewu i tɛ se ka marché yɛrɛ bada dilan kan i tɛ se ka foyi ɲɛ sotigimuso ye lamɛnbaaw ka hakɛ to bana n'i y'a dogo a furakɛ man di walama n balimamuso yɛrɛ min b'a dɔn k'i cɛ bɛ yen o tiɲɛ yɛrɛ la ni degun in b'a kan nka mɔgɔba don a ye man di nin kɛnɛ ninnu kan e bɛ se ka wuli ka na ka fura ɲini i cɛ ye a bɛ se ka kɛnɛya cogo di walasa dɔ na bɔ kuntanko la mɔgɔ caman bɛ yen u ka manamana ko piripari walahi n'i y'a bɔ cɛ min b'a bolo so kɔnɔ n'i y'a bɔ u ka bana la bilahi a dɔw tɛ manamana ko kɛ fiyewu wa a b'o cogo la n'a dɔw cɛ ye kɛnɛya sɔrɔ i bɛna dɔw ɲini ko ja ko min maa ɲɛnama yɛrɛ min ɲini bili hakɛ min ɲini ko nin muso in don a bɛ faamu wa o tuma na an bɛ fɛ ka fura min sigi sen kan o de ye maa min bɛ yen en tant que a ka hakɛ to ko cɛya kɔni b'i la a dancogo la nka a tɛ wuli de k'a salen don a tɛ wuli en tant que fasa b'a la ne Sheikh Muhamad Kulibali ko an y'o fura kisɛ yɛrɛ ɲini bɛlɛdugu kɔnɔ ka na bi an bɛ fɛ ka hadamadenw kɛnɛya n'a ye fura in bɔdon b'a la kɛdon b'a la fura tɛ ten ko n bɛna dɔrɔn n bɛ wari ci ka na fura ta n bɛ fura kumaba dɔ ka na fura ta ayi o tɛ n'i mago bɛ fura in na fura in bɛ bɔ don fila de la ntɛnɛndon ani alamisa fura in tɛ se ka bɔ don si ni tɛnɛn tɛ walama alamisa ni mɔgɔ hakɛ min mago b'a la sisan misali la n'i ye weleli kɛ k'i tɔgɔ n'i ba tɔgɔ fɔ o tuma na i tɔgɔ bɛ sɛbɛn n'i tɔgɔ sɛbɛnna sisan o tuma na alamisa sɔgɔmada depuis 6 heures yanni tile ka bɔ tile bɔ waatiw b'a la yanni tile ka bɔ o tuma na a jiri de bɛ yen n'o ye ŋaɲaka ye fɛn dogolen tɛ dɛ a baara bɛ kɛ ni ŋaɲa ka di
kɛcogo de bɛ a la ginɛw de bɛ a la fɛn dogolen tɛ n'a kɛra a kɛcogo la a kɛcogo yɛrɛ la n balimakɛ n balimamuso e min cɛ bɛ yen k'a bɛ degun kɔnɔ e min cɛ yɛrɛ min bɛ yen k'i bɛ degun kɔnɔ k'i cɛya tɛ bɔ a nɔ la fiyewu muso ɲuman b'i bolo so kɔnɔ muso bɛɛ ye ɲuman ye muso k'a hakɛto muso dafalen b'i bolo so kɔnɔ nka e tɛ ka se ka mɔgɔ foyi ɲɛ furumuso ye bilahi talahi n'i ye nin fura in ko k'a wusu k'a min ala bi sɔn tile 3 walama une semaine mɔgɔw ka bana tɛ kelen ye nka an y'a sɔn caman min kɛ tile 3 i bɛ wuli k'i jɔ i nɔ la hali n'a y'a sɔrɔ dabali de kɛlen i kama n m'a fɔ k'a fɔ mɔgɔ min bɛ yen nɔ a k'a kɛ ten k'a taara se walimuso ma ka dana bila la dɛ n b'o fɔ dɛ ni dana b'i la dana fɛnɛ fura b'a d'a ma nka dana yɛrɛ dɔw bɛ yen fura to olu la fɔ i ye accident sɔrɔ yɔrɔ min na a accident sɔrɔla du min kɔnɔ dɛ a fura b'o du de kɔnɔ o yɛrɛ ye dana yɛrɛ plupart bɛɛ fura ye n'a y'i bɔ dana na ko cɛya yɛrɛ problème de y'i sɔrɔ dɔ y'i dabali walama cɛyako problème de y'i sɔrɔ dumuni ta fan fɛ walama cɛyako problème yɛrɛ de y'i sɔrɔ ala ka danni togo la parce que f'a ka faamu fɛnɛ ala ye danfɛn o danfɛn da bana b'i sɔrɔ i farisogo yɔrɔ bɛɛ la bana bɛ se k'i sɔrɔ farisogo yɔrɔ bɛɛ la an k'o faamu kuma dɔ la an b'a fɔ k'an kunkolo b'an dimi an bɛ fura ta kunkolodimi bi nɔgɔya a b'o togo la fɛnɛ cɛya fɛnɛ bɛ bana o togo la ka taa sɔrɔ mɔgɔ b'i ɲɛɲini mɔgɔ b'i dabali i furumuso tɛ i ma taa kulonkolo kɛ k'o dabali y'i sɔrɔ ayi i bɛ taa sɔrɔ bana yɛrɛ de y'i sɔrɔ o ye ala yɛrɛ ka sunna de ye sunnatullahiw bɛ yen waati dɔw bɛ yen ala bɛ jɔ la jarabi ka bana bila i la ka taa sɔrɔ maa si nɔ tɛ dumuni tɛ fura kontanya tɛ ala yɛrɛ de y'i bana o waatiw bɛ yen i n'a fɔ kuma dɔ la an kɔnɔ b'an dimi wala kuma dɔ la an bolo b'an dimi walima kuma dɔ la sumuni bɛ bali ka bɔ an fari fan dɔw la o bɛ k'i la cogo min na dɛ a dɔn ko cɛya fana bɛ bana o cogo la a yɛrɛ ma wa a bɛ se ka kɛ dabali fana ye wa a bɛ se ka kɛ liminanpo fana ye a bɛ faamuya o n'a ɲɔgɔnnaw wa bana dɔw fana bɛ adamaden kɔnɔ n'o ye furudimi ye n'o o juguyara ka dépasser cɛyako problème bɛ na kɔnɔna bana dɔw bɛ yen cɛ ka kɔnɔdi banbali n'a dépasser ka se hakɛ dɔ la a bɛ se ka cɛyako problème bila cɛ la o de la n'i ye an wele i ka cɛyako problème sɔrɔla cogo min fɛ n'an y'o dɔn i bɛ furakɛ cogo min na o fana bɛ dɔn n'a y'a sɔrɔ liminanpo de kɛra sababu ye ka i bɔ cɛya la o furakɛ cogo b'a d'a ma n'o y'a sɔrɔ ko e yɛrɛ de ye dumuni kɛ najiniw ni produit fɛnw ka hakɛ to n'a y'a sɔrɔ e yɛrɛ de ye fɛn dɔw dun a kɛra tulumafɛnw ye o walama fɛn timimafɛn dɔw y'o dun o kɛra sababu ye k'e bɔ cɛya la o tuma na i bɛ se ka sigi cɛya la cogo min na o fana fɛnw bɛ ɲini ka di i ma nka n'a y'a sɔrɔ ni si yɛrɛ tɛ fo ala yɛrɛ de ye bana ka cɛyako problème s'i ma i bɛ se ka sigi cɛya kɔnɔ cogo di k'i kɛ cɛ dafalen ye i n'a fɔ i b'a laɲini cogo min na an y'o de fɔ kuma ka gɛlɛn n'a fɔra ko cɛya tɛ dilan dɔrɔn cɛ dafalen ye a bɛɛ de ye nka i bɛ se ka kɛ cɛ yɛrɛ ye dilan masakɛ ye cogo min na i ka dilan kɔnɔ i ka furulabato kɔnɔ insha allahu ta'ala an bɛ jija bɛɛ kɛ o bɛ se ka k'i ye cogo min na an b'o kɛ insha allah o tuma na nin fura in an bɛna bila sen kan ni mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen ne yɛrɛ mago b'a la nin daga ka don i ye i bɛ weleli kɛ n'i ye weleli kɛ an ka nɛgɛjuru sira de 72 40 59 75 72 40 59 75 walama 62 87 75 63 n'i y'an wele o la k'i ka problème lakale cɛ o problème y'i sɔrɔ cogo min na k'a lakale an ye o cogo la o tuma na ni e kan ka furakɛ cogo min na insha allahu ta'ala an b'i furakɛ ka kɛnɛya lasegin i ma ni ala ka jɛn ye nin bɛɛ de la weleli kun ye jumɛn ye toujours n'i y'an wele an b'a lajɛ fɔlɔ de karisa min filɛ k'an wele ko cɛyako problème b'a la walima karisa min filɛ k'an wele ko a cɛ ko cɛyako problème b'a la o tuma na est ce que bana min filɛ nin ye a la an bɛ se k'a bana wuli wa parce que dabali dɔw bɛ yen n'a gɛngɛr'i kama a bolo min ye si dɔ mɔra n'o bolo kelen tɛ karamɔgɔkɛ a bɔ man di dɛ bolo min ye si genge n'o bolo kelen yɛrɛ tɛ balimakɛ a ma nɔgɔn dɛ o de la dɔnnibaga f'i k'i jɔ ka na tɛ se ka n'i jɔ ala jɔyɔrɔ la quoi n'i y'a mɛn dɔnnibaga bɛ jalaki fo i bɛ taa kuma bɛ taa se fangaso la e y'i jɔ ala jɔyɔrɔ de la quoi i y'i jɔ ala jɔyɔrɔ de la n'o tɛ n'i y'i jɔ k'a fɔ ne ye jɔn de ye nka ala ye gindo min kalifa n na n bɛ se k'a baara ka da ni ne la n'i kumana ka da ye kɛlɛ tɛ yen o tuma na ne y'a yira k'a fɔ a mana kɛ cogo o cogo k'e bɛ se k'a bɔ yen ni bana nana n'e ma se k'a bɔ yen kuma bɛ n'a ye de o tuma na hadamaden f'i k'a dɔn i bɛ se ka ko dɔw bɔ yen
nga ko do be tse ko boy dabali do be nulu kera mogola ni dabali kera yere ta tse ka wuli ika don balia tola ika ko don balia tola ka fufu tola o yere di quoi tange ni o tigere de te fu ta to ko be wuli o kuma na ala kana ani o kebago be mamun mega sobe ka dabali ki kama ki mogo sa ki nyana ma betien nulu yere te tse ka ke fuyi ya rabbi ala kana no dutigu be abi famia o kuma na tia ko problem be mo la en fleka ni ko mbla senga ni mo de mo bala inshallah taala idan yiban wole anga ne ga juru sala 72 40 39 75 wala 62 87 75 63 inshallah taala ka isigi to la mana ke maliko kan frem bi se ga bodan fem bela dilendi mun bi France yo mun bi États-Unis mun bi Japon mun bi Canada mun bi Dubai yo mun bi jien fa ali mana ke kotoko de ni yan wole tiago frame abese ki soro jien jamana beka okmana munu fene be ni oluka frot taka gele misalila munu be arabu jamana uka ina fa ira tumi arabu jamana do be ka fra bom malila ki bala si gela baw bala kosobe antina arabu jamana to fo o la ambese ka faida mindi mogoma ni oke ramoge antia client ka wari kama ko ni client mo wari di ko anti balo aish ko le juru me an bolo te amati kanga ko le juru la ko le juru me an bolo an majo an ko le juru la wa amati kala wa anda mala misanga kabila ko na ko le juru ti sameni mbarenke mo kana tika donnati mun yɛrɛ bɛ ni olu yɛrɛ tɛ se ka nin fura in ta a setu ye walama u t'a la sɔrɔ togo dɔn o bɛɛ ye sentanya de sentanya bɛɛ tɛ wari ye quoi maa dɔ bɛ wari b'i kunna komi i ka sa nka i kɛnɛya t'i bolo o tuma na fɛn bɛɛ n'a fɔra ko se t'i ye kɔrɔ t'a yira ko wari t'i bolo quoi fɛn bɛɛ a wari b'i bolo a fɛn bɛɛ b'i bolo nka a se t'i ye ka i kɛ k'a lasɔrɔ i ka da kan i bɛ jamana min kɔnɔ kan o tuma maa minnu b'o degun kɔnɔna la an b'a f'i ye k'i ka kɔgɔfin kisɛ den 6 kɔgɔfin kisɛ i b'a kɛ den 6 ye kana kɛ kisɛ kumabaw ye i b'a kɛ kisɛ mangamangani den 6 ye bisque munna an bɛ tile min na bi tension tile bi tension batɔ ka hakɛ to tension tile bi n'o ye jumɛn ye n'i ye kɔgɔ dun n'a dépassera a bɛ se k'i ɲɛnamini i bɛ se ka dɛsɛ ka wuli i bɛ bi o kuma na o kama i bɛ kɔgɔ kisɛ in kɛ hakɛlama ye kana a dosi tɛmɛ i bɛ sɔrɔ mun kɛ ibena turabudeno bi wafo ko saw ye jumaye o de badra aliyu sayyidina ali kai baraka ka uhudu ke ga hunainin ke o kuma na ay kala chaman ke islamaw ye alakra muhammadu no fe ka islamaya korota alay janjo ja sayyidina aliyu la ay islamaya korota ni sayyidina aliyu ye saba chaman yi joro ke islamaya la ngana min nga kuma raddo mina mo tarifo o kuma na o sayyidina aliyu turabudeno to dalema ali la o de sawiye ali fla kele fla o turabuden ibo ci shen biworo ani shen woro nasila a shen biworo ni woro na ibi ko kisa da o de kan ibe ala dilaka ise ala wele munye ودعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين كتب لا ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناس الله بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله أقدره ومقدار العظيم بوك على الشنكلي ولا شنسبا نوبرا يقول هو الله يقول أعوذ برب الناس من برب فلك بو فنك كلالا نبي جمع تعلم كلا كي كشكبو تورني كوجولا نوبرا بين على تنوبا فعلى turabu to manga mama ogla turabu to manga kane karsa magogla turabu to manga mama gosa turabu to manga kane karsa magogla ne karsa de flene bi fanga dogari bena mangene shorola tiago problem le bena ndaro makedi ndaro mafodi of mana neni doni soro mina bara turabu jinaw turabu aramadin sayyidina ali islamiya jigit kuliminke allah kane karsa jigit nga cha nga kenya ngabo cha problem kono wallahi ni nin ken yechene de okmane ba maklisi ka matoka foka kuma ka kosobe sayyidina ali islamo jigit kuli minke ya rabbi alaka e jigitugu ni turabu denye jigisodi abe jigitugu de kono alaka e jigitugu ka e son kenyala ke e son la wasalila
ka gilan fanga ka o do e la ka gilan kɛnɛya k'o do i la a bɛ faamuya i bɛ ala tanu a kan ni ala tanu a kan i bɛ ji kɛ k'a ko n'i y'a ko k'a jigin ka kɛ minɛn dɔ kɔnɔ o y'a kɛ nasiji ye sa o kumana i bɛna sigi tasuma kan ka kalaya dɔɔni n'a kalayala a ka kala a man kala i bɛ wuli k'i jɔ i bɛ dɔ min a la n'i ye dɔ min a la kana to a ka suma tɔntɔn dɛ a kalamani i k'a kɛ to i b'i cɛ ye ne ko ala ka jigin i bɛ cɛ ko ala ka jigin a tɛ ko ala ka yɛlɛ dɛ i b'a ko ala ka jigin i bɛ cɛ ko ala ka jigin k'a sama ka jigin k'a sama n'a ye ka jigin i b'a dɔn nasi kɔnɔ k'a sama ka jigin k'a sama ka jigin k'a ko ala siɲɛ caman hakɛ to la i b'a goro n'a ye kosɛbɛ ni nasi ye kosɛbɛ k'a sama ka jigin o kuma na ala bi sɔn n'i ye nin kɛ n balimakɛ don min su fɛ i bɛna dɔn ko ja ko dɔnni tɛ kunfɛ baara ye n'i ye dɔnni nafa di nka dɔnni yɛrɛ sɔgɔna bi ni nafa dɔ de dilen ma dɔnni kɔnɔ ne bɛ se ka min d'i ma a tɛ foyi tiɲɛ ye ka d'a kan ala ye sɔn a la mɛ ala tanu alihamudulilayi rabbil alamin waso tɛ ala ye sɔn a la ne bɛ nin di e ma e b'i yɛrɛ dɛmɛ n'a ye i bɛ dugawu kɛ ne ye ne ni n bɔnnaw ye ala ka laban ko ɲuman di yan ka hɛrɛ ka ɲɛ masigi ni hɛrɛ min ye nka gindo yɛrɛ bɛ so kɔnɔ min tɛ nin si ye gindo wɛrɛ yɛrɛ bɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la k'a kolo gɛlɛya k'a basigi ka fanga yɛrɛ d'i ma o fana bɛ yen i n'a fɔ an ye yiri min bila sen kan ni maa min mago b'a la ale bɛ bɔ alamusa ani ntɛnɛn n'o tɛ a tɛ bɔ don wɛrɛ la o tuma ni maa minnu mago b'a la n'i y'an wele insha allahu i b'a sɔrɔ nɔgɔya bɛɛ la n'i y'a kɛ hali n'o y'a sɔrɔ i ti fonction i bɛna fonction maaw k'a faamu n'a fɔra k'i tɛ fonction o kɔrɔ tɛ baara ye quoi bololaba tɔgɔ mouvement kɛ dilan kan f'i bɛ ala tanu k'ala barikada i muso dɔ b'a f'i ye k'i ni ka tiɲɛ la k'i farila cɛw kan sisan a bɛ faamuya o kuma na a fura n'a bɔra ka ban a bɛ di i ma i yɛrɛ de b'a tobi n'i y'a tobila i b'a min i b'a wusu i b'a ko ni min bɔra la an b'o fɔ ɲɔgɔn ye ni ne tun b'an bolo bi k'a ladi mɔgɔw ma minnu bɛ yen nɔ n'u sɔgɔlen don an na mali kɔnɔ ani mali kɔ kan an bɛ aw bɛɛ fo ni ka aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'a ɲini alahu fɛ subhanahu wa ta'ala ala ka hɛrɛ k'an ɲɛ an ma sigi hɛrɛ min ye ala ka mali basigi ala ka diɲɛ bɛɛ basigi ala ka fitina ala k'a bɔ mali kɔnɔ ala ka fitina ala k'a bɔ diɲɛ bɛɛ kɔnɔ ala ka sɔrɔ ala k'a sabati diɲɛ ye ala ka sɔrɔ sabati diɲɛmaw bɛɛ lajɛlen furu minnu kɛra ɲinɛ ala ka furu bɛɛ sabati ala ka hɛrɛ di ala kira mandon bɛɛ ma ala ka tunwange ala ka bɛɛ sɔn ala ka bɛɛ sutura ni mɔgɔ min mago bɛ haji wɛrɛ la ni y'an wele an ka nɛgɛjuru siraw la ni ala sɔnna a ma n'an bɛ se k'i ka mago dilan an b'o f'i ye n'an tɛ se k'a dilan an b'o fɛnɛ f'i ye an b'a fɔ rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nari ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.